nyemolu faso te jabuko Mali te jabuko paralalu Mali te jabuko Jamana Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ambi obela jili fo ka awali mando amana ke jiyan yoro yoro ana amana ke jamana o jamana ka amana ke chawu chala amba fo ni islamia fo no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aw ka jemo ka mandi kenaka ni o de faso jokene mi ni abesigi awyi sibiri nege kanyata ngulo vla ka tabla nege kanyata anisigi ina fo aw reba kalama chugumina la dala kula on sigi ambi wele bla mado dima ani munu be seka je ka baro kenyo fe ninga masala jamana tabulo ka anga tabiyaw ka anga kokoro ka nunu belajili anyo defo faso tijoni faso donte on belajili kanka on jija ninga an chesri ka an seko nan damayra belajili ke faso jolila o de hukumna kadra kama anyi wele blambalo musumani ali bankini ya fanfe madame Jakiti Mariam Kulubali assalamu alaikum wa alaikum salam ko basitila jamana tabulo akausa ala ka demeke ale temene ko fe ka boy numa ya fanfe mamimbe ni odi Mamadou Kamisiko assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ko basti alhamdulillah alhamdulillah anya wele kana anga jamukan kenaka ni odi faso jo kene ina fo yere ba kalama chugumina faso tiseka jo faso donko ni yayi ambemba munu temena jamana insira ka jo jamana into tara ya chugoro chamana madobi munu ye jamana inasiye no ina fo anga masakewu ina fo anga ruwa ina fo anga mabacha mambe fo katasi anga sekoni donko tigilama ono anga artisiwi ulo fana betani jamana to yoro chamana obe faso jo doye ni yayi anga mabacha mambe ulu to be fo sunjata kita babemba travre katasi onula nywana chamoma uye bara do de ke uye kewale do de ke munu uye taraka to ukofe o de kama na fora ko jara dro ba ko ko ni yedda jara shi na fora ko Kulubali ko ni yebeton Kulubali shi o donc ni ay nunu to be ka fo uye kewale munu ke kateme uye bara munu ke uye joro muna anu ka khoronya mi nu na dara o de kama to be fo hali shini hali no asoro ite fakulisi ni ko dumbiya ko ni ya fakulisi ona nywana chama odi hukumna kadra kama nya wile bi kana nga jemu kan keneka anga seka je ka masala anga farafina dambe ani anga mali yera fana dambe ni ko farafina jamana ya bela jili ko fo kadamina koro ya fa klibi bani baba abela jili bala Mali bola Senegal bola Burkina bola Côte d'Ivoire bola mais beta soro nunu bela jili nu ka ladawdo nunu bela jili fana nu ka tabulu do nunu fana bu ka farafinya anu dambe u ba jira ni fendo yi ni tunya takala ni fini do tani wuludo mawo ko e ko ni do no ka fini ni populi ni fendo ani sambara fima ni nunu ko ni fla sambara ni fla fini fugulon ko ni fla fugulon fendo bi ni wulu ki ko la masiri do bi abe koroboro ko fo masiri do be tamaseko ko fo masiri do be bamanan ko fo folo anya yi anga dafe dugu la bamanan dugu ni fon bugutugunu be ko be finu siro ko la ulu batu temena ni tara abe jan fa nunu na ibaye ka sase Burkina nunu ma o ko ro ni fon ulu be finu ka ta finu pay nunu be ulu de siri ka dibara derdo jo do rete finu dal jukoro o ba amiligu yere la doro ka fili kata kofe ani ulu chamai me kuma seme Mariam la anya yanga tabulu koro chamambi anya yanga tabulu munumbla o tabulu e jume anga fini don chuko bala anga lamo chuko ya bala anga ladamu chuko ya bala ibita dudo kono anga dugudo la be yoro kilingeluna fambela jilite ni duna nana doron ube demsen do wele ko na jidi dunoma wolu be na jisiki bo sonzuru ba dima kamini jifle nunu ni fenu mana flew ni be a flen kalte wudu do jibe soli wulu de la doron amina dima ba mene bi minaye ani ulu watu yi fan la kera doni anya yala me ulu chama blala me anya ye ka fo Mariam muso do demsen do nga abe ka nga farafina dambe abe ko Yakuba ya bi no ya nga farafina masirwi ina fo ay resigile fle chugo mina ni bolo nege ya kala la bela jinen ken badu ni ten nazaro ka fendla ni ni an farafin ka fendla ni ka dila ka gulo do ajukoro ka konon siri sirala
k'a labɛn k'i yɛrɛ masiri n'a ye fini minnu b'a la ni an ka farafina finiw de ka fini ninnu dilan ka couleur k'a la ka bɔgɔlanw fɛngɛ a la an bɛ fɛ k'a dɔn Mariam mun y'a to an ka farafina danbew précisément Mali komi an ye malidenw de ye n'i ye farafina fɔ o y'a global ye a bɛ se ka kɛ an bɛ to Mali kɔnɔ an bɛ don farafina côté dɔw la minnu m'u ka taabolo bila mais mun nana to an ka taabolo dɔw bɛ yen an bɔra olu kɔnɔ an y'a bila. Fɛn ɲininkali diyara n ye sani ka i jaabi n bɛ foli bila an filɛbaga cɛ n'a muso ye denmisɛnnin ni maakɔrɔ n foli bila bɛɛ ye n bɛ foli bila aw yɛrɛ ye an weleli la a diyara n ye bon ni i ye ne ɲininka o la se o diyara n ye parce que ne bɛ se ka fɛn kelen min sɔrɔ ka fi ɲɛna o la mara taabolo ni an ka fini doncogow la mɔgɔw y'u bolo jigin an ka kɔrɔlenw ma o de nana ni nin ye parce que hadamaden i kɛra fɛn o fɛn ye i se ka kɛ fosi ye ni i yɛrɛ tɛ mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ tɛ walifɛn ta an taala ni ɲɔgɔn ye a bɛna komi furu la cɛ ni muso taala ye ɲɔgɔn ye cogo min na hadamadenya yɛrɛ la mɔgɔninfinw fana taala ye ɲɔgɔn ye cogo kelen na mais i ye walifɛn ta cogo o cogo kana n'i ta in bila pewu an y'an ta in de bila pewu o de nana ni nin ye ka ɲina an ta yɛrɛ kɔ pewu ka walita ta ko o y'an ka sanfɛ ka sɔrɔ k'an yɛrɛ ta lagosi ko o bila sinon an bɛ ka minnu ladege olu bɛ ka na anw yɛrɛ taw ta ka taa n'u y'u fɛ yen ka taa u don u la u bɛ fɛnw sɔrɔ a la u b'u yanga n'a ye mais o bɛɛ kɔfɛ olu m'u taw bila olu bɛ ka na an taw nɔfɛ u m'u taw bila mais an yɛrɛ sina k'an bolo jigin an taw bɛɛ la pewu k'an bolo walita la o de nana ni nin ye. mais kun kelen jumɛn kama an y'an ta ninnu bila. bon an y'an ta ninnu bila ne yɛrɛ bɛ se ka kun kelen min sɔrɔ a la ne bɛ se k'a fɔ ma da n yɛrɛ la n dalen don karisa ta la ka tɛmɛ n yɛrɛ ta kan ne bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔ a bɛ se ka kɛ kun wɛrɛ b'a la dɛ kun wɛrɛ b'a la mais ne bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔ parce que n'i ye mɔgɔninfin ne min filɛ nin ye ne don fini bɛɛ ye an ka laadala finiw ye parce que a ka di n ye n b'a dɔn an ɲɛ b'a dɔ la i yɛrɛ kan na cogo min a ka di n ye parce que n b'a dɔn nin de ye n dɔ ye nin de ye n ta ye n ɲɛ yɛlɛnna ka sɔrɔ nin de bɛ anw fɛ yan sinon ne yɛrɛ tun bɛ tubabu fini don wa hali sini ne m'a fɔ n tɛ tubabu fini don mais n den ta in n b'o de yanga fɔlɔ mɔgɔ wɛrɛ ta ne b'o de kɛ k'a dafa nka ne ta in o de bɛ bila sanfɛ n y'a ye fɛnɛ tuguni an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw olu tun bɛ an ka laadala finiw don mais anw bi denw anw yɛrɛ bɛ ɲini ka bɔ a la pewu bɛɛ ko bazin bɛɛ ko vaxi bɛɛ ko veste bɛɛ ko pantalon. n'i y'o fɔ i ye ne kɔrɔma tigɛ dɛ bazin bɛ yɛrɛ kan na. b'i kɔrɔma tigɛ. Mamadu a ye kɔrɔma tigɛ a kɔrɔma tigɛ et puis bazin mais Mamadu e ta in bɛ faamu dɔɔni parce que e ye bazin ta ka tila ka bɔgɔlan kɛ k'a décorer mais ne bɔgɔlama kɛ ka ne ta décorer sɔgɔli min b'a la nanzaraw ka machine don ni jɛmukan in banna o woro bɛ sara. hakɛto b'a la hakɛto b'a la olu tali tɛ kojugu ye olu tali tɛ kojugu ye parce que u yɛrɛ b'an taw ta donc an fana k'u taw ta o tɛ kojugu ye mais an kana an taw bɛɛ de bila pewu an k'u ta kɛ dafalan ye an ta ka kɛ yanga o de ka bila sanfɛ o kɔni o de ka di ne ye o de yɛrɛ de hakilina in y'a to ne yɛrɛ y'a décider k'an don fini n m'a fɔ a bɛɛ don sa mais nin de kɔni an ka laadala finiw olu de ka ca ne don fini na ka tɛmɛ jamana wɛrɛ finiw kan surtout farafinna ne ti ka labɛn ti Mali dɔrɔn ye ne bɛ Mali laadala finiw don mais an dafɛ jamana ninnu fɛnɛ ta don don dɔ la ne bɛ fini dɔw don ni dɔw yɛrɛ ye n ye dɔw b'a fɔ ko ko dɔgɔnɔmuso don wa n ko awɔ n ko maliyɛn tout court dɔw b'a fɔ e ivoirien de ya n ko ayi ne ye maliyɛn de dɔw b'a fɔ e burkinabé de n k'a ye ne ye maliyɛn de bon ne bɛ nin bɛɛ fini don nin bɛɛ ye farafinna ye nin bɛɛ ye farafinna ye donc an k'a lajɛ an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka n m'a fɔ an tɛ walita ta mais an ka kɔrɔlenw an k'a lajɛ an ka segin u ma parce que kɔrɔlen min ɲini ka tunu nin y'anw ye bi an denw sini est ce que anw yɛrɛ bɛ ka mun ye a la bi an bɛ ka se ka min kɛ n'an tora nin bolo in kan hali sini an denw yɛrɛ tɛna dɔn fɛn min yɛrɛ tun ye anw ta ye yan bi parce que a bɛ ka tunu de.
o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an bɛ se Mamadu Kamisogo an y'a ye kunu fana an ka cɛkɔrɔbaw i bɛ taa sɔrɔ dugu kɔnɔ kɛnɛba dɔw tun bɛ kɛ yen walima dugu bɔdaw la walima dondaw la i bɛ taa sɔrɔ u ka machine b'u bolo u bɛ gari don a kɔnɔ u b'a fili tan ka fɛnw kala n'a ye i n'a fɔ nin fini ninnu bɛ cogo min mais bi o dɔgɔyara ne tun bɛ fama waati min na yɛrɛ i tun b'a caman yɔrɔ min na o tun ye Dawudabugu yɔrɔ dɔw ye i bɛ taa sɔrɔ a kɛbagaw tun bɛ o yɔrɔ ninnu na mais bi an ye olu lagosi bi bi na n'i donna sugu kɔnɔ k'i bɛ olu fɛ masina ninnu dɔw ɲini i bɛ caman kɛ taama na mais o tun y'an ka maakɔrɔw ka fini ye kunun ni tun taara an ka dugutigi bulonw na pour i ka se ka masakɛ ou bien masakɛdenw ou bien masakɛmusow walima dugutigi yɛrɛ i k'a ni maa tɔw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ olu fini qualité girinma ninnu olu de b'a la a banfulaw b'a kun na ni tun taara dɔgɔnɔw fɛ yen hali sini dɔgɔnɔ dɔw bɛ yen olu k'o fini ninnu dɔgɔnɔ cɛkɔrɔba ninnu u ma bila u b'o fini ninnu u bɛ olu de don an ka donsow ka fini i bɛ taa sɔrɔ olu qualité ninnu de tun bɛ k'u bolo u b'a couleur fɛngɛ k'u ka sɛbɛn ninnu ni dongɛrɛ ninnu ka olu k'a la ni cɛkɔrɔba dɔ delila ka masala ale y'a fɔ n ye ko an ɲɛ bɔ fini minnu na ko fini ninnu yɛrɛ ka ye fura ye fɔlɔ k'a ka ɲi hadamaden yɛrɛ ma n'i taara Sénégal olu bɛ finiw sugu ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ sugu bɛɛ bɔ a la an b'a fɔ olu ma ko bayifalu parce que u bɛ sugu bɛɛ minnu kɛ mais cɛkɔrɔba in ko ma ko o fini yɛrɛ ye namu nɔrɔ ye k'a ka ɲi hadamaden yɛrɛ ma ko nka maaw t'a kɔrɔ dɔn ko Sénégalais y'a sɔrɔ o tun bɛ kɛ depuis lawale kunun an bɛnbaw de tun bɛ finiw fara ɲɔgɔn kan ka bololamiseli kɛ k'u kalakala ko lakanana tangana ɲuman yɛrɛ don tangana min ka fisa ni tangana bɛɛ ye seliji kɔfɛ nka a ma valeur dɔ la ni min y'o don sisan kɛ maaw kɔnɔ ko finiko dɛsɛ de b'o la mais an y'a ye an ka studio kɔnɔna yɛrɛ bi a décorelen don n'an ka farafinna finiw ye a décorelen don n'an ka bɔgɔlanw ye n'o ye Mamadu yɛrɛ ka bɔgɔlanw ye n'a y'o labɛn spécialement ka na studio décorer n'a ye bi jɛmukan in ka se ka kɛ an ka se k'an ka farafinya jira mais o fɛn minnu tun bɛ kɛ an y'a ye o dɔgɔyara o tɛ ka kɛ bilen an ka farafinna laadala finiw olu bɛ ka tunun i bɛ denmisɛnnin dɔw lajɛ i bɛ fini dɔw f'u ɲɛna sisan u t'a dɔn hali ne yɛrɛ min filɛ n bɛ kuma na i b'a fini dɔw tɔgɔ fɔ n ye n bɛ tunun n t'a dɔn nkalon man ɲi mun na parce que an bɛ ban ma wali kelen an mansaw m'a jira an na mun de bɛ ka na ni nin fɛn ninnu tununi ye aw yɛrɛ mun bɛ artisanat n'aw ka baara ye bɔgɔlanfiliw ni bɔgɔlanw baara kɛli ye degun min b'a kɔnɔ bi mun nana n'o degun ye n'an dun y'a ye nanzaraw bɛ na u bɛ na nin fɛn ninnu ta u b'a photow ta u b'a ɲɛɲini k'a kalan k'a ɲɛdɔn k'u tɔgɔ n'u jamu bɛɛ yɛlɛma ka taa farajɛla ka taa valeur don a la yen u bɛ nafa mun sɔrɔ a la u nana kalan aw minnu bolo aw t'o sɔrɔ a la kun jumɛn kama Mamadu Kamisogo salamu alaikum wa alaikum salam ne Mamadu Kamisogo ye n ye artisan ye a mɛnna n ye kalan kɛ mais o ma to n filila n yɛrɛ ma n tora n ka artisan ye na n bɛ bɔgɔlan da n bɛ peinture kɛ n bɛ fɛn caman kɛ i ka ɲininkali in a diyara n ye kojugu i b'a dɔn mon frère n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna jamana in mɔgɔw y'u mago bɔ jamana in na de i n'a fɔ maa jumɛn ni ko mɔgɔw y'u mago bɔ jamana in na mɔgɔ minnu ye kalanw kɛ n'u ye nanzara kalanw kɛ olu kalanna olu bolo minnu bɛ bolola baara kɛ olu tɛ foyi ye donc ni bololabaara tɛ fɛn ye a ka baarakɛminɛn fana tɛ kɛ fɛn ye o donc an y'an ta n bɛ se ka fɔ ko kan bɛ k'o de fɛ k'an ban yɛrɛ la nin ye ban yɛrɛ la de ye parce que n tɛ se k'a faamu e nana diɲɛlatigɛ la ka na i fa n'i ba sɔrɔ u bɛ ka dɔnsen dɔ de kɛ bon o dɔnsen min ye e nana k'e b'o yɛlɛma
a ma fɔ i tɛ yɛlɛmali kɛ o yɛlɛmali bɛ kɛ o nka e k'i fa ni ba sira labɔ fɔlɔ bani u bɛ kuma minnu fɔ i ye k'o lamɛn fɔlɔ bani parce que duguba in kɔnɔ an ka n'o ka fɛn bɛɛ concentré duguba in kɔnɔna kan an mago t'an ka togodaw la i bɛ Bamakɔka labɔ bi minnu wolola Bamakɔ k'u ka u fa wolodugu dɔw t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn hali ni dɔw b'a tɔgɔ dɔn u b'a fɔ an kɔni bɛ bɔ Segu nka ne ma deli ka se ma deli ka se mais mun nana n'o ye parce que an bɛ k'o bɛɛ kɛ ɲɛgɛlɛ de k'an ɲɛ yɛlɛlen don an ɲɛ yɛlɛlen don an ɲɛ datugulen don donc ne bolo an ka mɔgɔ minnu ye kalan kɛ n'u taara kɔfɛ c'est vrai a taara kalan kɛ a taara culture dɔ de sɔrɔ yen an n'o culture n'an o nana an b'a fɔ ko o tɛ don éducation kɔnɔ nka a y'a lajɛ a y'o jija jamana tɛ taa mun kɔ faso tɛ taa mun kɔ faso ko a y'aw banbɔ o kan an k'o kalan k'o ɲɛdɔn n'an y'o kalan k'o ɲɛdɔn kɔfɛmɔgɔw ta an bɛ sɔrɔ k'o fana kalan k'o ɲɛdɔn o kɛra fɛn fila y'an bolo mais faso ta tɛ kalan fo kɔfɛmɔgɔw ta sinon ne ekɔlidenama o tun bɛ an kalan bɔgɔlan datogo la u b'an kalan jardinage kɛcogo la u b'an kalan golo dilan na an tun bɛ yala yala geseko min fɔ nin an tun bɛ yala gesedalaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa an sigi k'u lajɛ gese bɛ da cogo min na k'a ɲini k'a faamuya école tun mana bila tan an yɛrɛ tun bɛ taga baaramisɛnninw k'u kɛrɛfɛla la k'a essayer ka an k'an tɛgɛ don dɔɔnin ne b'o hukumu de kɔnɔ halisa mais n'i y'a mɛn i ka fɛn bɛ don ba la o y'a sɔrɔ mɔgɔ i marabagaw olu yɛrɛ y'i ka fɛn kɛ fɛn ɲɛnama ye fɔlɔ an bɛ foli kɛ bi an ka gouvernement mɔgɔkɔrɔ ninnu ye bawo u nana ni hakilina kura dɔw ye n'o ye an ka fini an ka laadala fini an k'a bila valeur la donc an ye mɔgɔw bɛ k'u ɲɛmadu la mais i m'a ye bi in na mɔgɔw bɛ u falen o finiw na kabini an ka premier ministre nana a bɛ k'an ka fini an ka laadala fini ninnu voilà olu durukibaw b'a bolo a forokiyaw b'a bolo a b'a bolo ne ye maa dɔ ye o don mɔgɔ kelen don ka veste de ta k'a ka fini k'a kala k'a kɛ veste ye an ka laadala fini na ne y'a ye n kɔntɛna kojugu yɔrɔ tellement que a cɛ ka ɲi hali n'o y'a sɔrɔ veste o t'an ka fini ye mais a sera k'a modifier cogo min k'a yɛlɛma k'a k'an ka fini na k'a yira maaw la veste bɛ se ka kɛ tisi la cogo min na a bɛ se ka k'an ka laadala finiw na ten donc an kana ban yɛrɛ la an kana ban yɛrɛ la ne bɛ fɛn dɔ f'i ye bi wallahi a maloya bɛ ne la bawo an bɛ ka fini mun san bi ko burukinabew ka fini burukinabew ta tɛ o ta tɛ o faso danfani in dɛ u y'a dala faso danfani u jo dɔ kɛ sinon an y'an bala de a tun b'anw de bolo yan olu kɛlen don ka valeur dɔ la yen olu ye valeur de don ta la ka na métier ka na kalan yan tesi textuel bɛ ko Fane ale y'u caman kalala yan ka tila ka métier san yan ka taa u ka dugu la ka taa installer laada dɔ b'o fɛ yen ne tun y'o ye yan ni furu tun bɛ siri i bɛ taa sɔrɔ an ka o faso danfani hali n'a kɛra kelen ye f'a ka ye kɔɲɔmuso ka fini na n'o ye et puis an bɛ taa ni valise minnu ye misiri kɔnɔ n'i taara ni valise ye misiri dɔ kɔnɔ i bɛ segin n'a ye a bɛ kɛ segi de la faso danfani o bɛ yaala a bɛ yaala diyagoya n'a ma yaala a bɛ f'i ka minɛn ma ɲɛ mais bi Mariam Kulubali ninnu Gessner t'a la dɛ Vainqueur t'a la ni olu ma k'i ka fini na walima Vax Hollandais Itar Gate olu fɛn ninnu n'a ɲɔgɔnnaw n'olu t'i ka valise la n'a dayɛlɛla dɔrɔn ko karisa ko vraiment ko nin y'a yɛrɛ la gosi k'a ka valise ma ɲɛ min la jɔyɔrɔ la mais fini ninnu a tɛ taa di ye ko fini ko laada dɔw de don dɔrɔn ka se ka olu laadaw la tile sinon cɛ bɛ muso ɲini ka sɔrɔ fini ko t'a la sisan an filabagaw dɔw bɛna fɔ cɛ min yɛrɛ filɛ kuma la ni bazɛn b'a kan na mais nin bɛ se ka kɛ cogo di i bɛna i sigi ka i ka dugu kuma fɔ i ka digi la fini ko fɔ mais bazɛn bɛ ka na bɔ i ma ɲini non n bɛ ka yir'u la de k'a fɔ ko anw fɛ yan farafinna an bɛ se ko bɛɛ la
bazin ya on tayo bazin yɛrɛ décoré don ni bɔgɔla voilà bazin ka jira maaw la mais an bɛ ka yira diɲɛ mɔgɔ la ko hali olu yɛrɛ ka fini olu ka ladala fini an bɛ se ka bayɛlɛma ni anw yɛrɛ ka manisiriw ye yan k'a kɛ an sago ye olu yɛrɛ bɛ ɲɛbɔ a fɔ b'a san sinon n bɛ se ka buguni fini don n bɛ se ka fini wɛrɛw don an ka laada fini wɛrɛw don mais n ye tugu de ka bazin don pour que mɔgɔw ka n critiquer dɔɔni donc ni ye ɲɛfɔli kɛ u b'a faamu ka yira mɔgɔw la k'a fɔ nin ye bolo de nin kɛ machine dessin minnu filɛ ka ɲɛ bolo de y'a kɛ machine ka baara tɛ o bon couleur minnu b'a la couleur naturelle de don a couleur bɛɛ bɛ signe dɔ fana di a bɛɛ bɛ signe dɔ di dessin bɛ signe dɔ di dessin bɛ signe dɔ di filanan i ye kuma dɔ fɔ i ka kuma daminɛ la nanzaraw fɛ yen hali an ka n'i ye nanzaraw ka filimuw lajɛ i bɛ taa sɔrɔ nin bɔgɔla ninnu ani nin dessin ninnu ani nin couleur ninnu b'a kɛ fini na bɔgɔlaw ni fini ninnu na k'a cadrer k'a k'u ka sanu kɔnɔ o ma tulon n'o ye mais anw bɛ taa nanzaraw ka fɛnw de ta ka n'o kɛ k'an ka sanuw décorer ni a ye dege min bɛ anw kan bi artisan yɛrɛ kan bi o ye artisan yɛrɛ ka kelen don ka secteur nin bɔ da la dɔɔni ni ko kelen ka secteur bɔ da la dɔɔni campagne de sensibilisation kɛra ko mɔgɔw ka taa carte ta carte professionnelle de don n'i y'a ta i bɛ lakodɔn donc o ye donné reporter kɔnɔ donc ko bɛ kɛ artisanat kun kan i bɛ bɔ a kalama mais est-ce que carte in bɛ se k'a to i bɛ lakodɔn carte in b'a to i bɛ lakodɔn parce que n hakili la carte ko in ye jamajɛrɛ jɛkulu minnu bɛ yen ka jira k'a fɔ i ye nin jɛkulu in tɔnden dɔ ye walima kelen i ye nin baara in kɛbaa dɔ ye mais par exemple e filɛ ka nin baara min kɛ tan sisan i n'a fɔ Mariam bɛ ka min kɛ sisan n'a b'an ka laadala finiw don bukulu min filɛ a tulo la ni tun taara an ka dubaw kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ an ka musokɔrɔbaw u kɛlen don k'u sen fin jabi la k'u bolo fin jabi la nin bukulu ninnu b'o tulo la a giriya bolo a tun bɛ dɔw tulo fara u bɛ kɔli don a la kɔli kɛ ka tulo in minɛ pour bukulu in kana bin donc nin bɛ ka nin fɛn minnu yira mɔgɔw la maa o maa n'a bɔra kɛnɛma n'i y'a ye i b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ ka fɛn dɔ défend ale ɲɔgɔnnaw bɛ ka geni jiniw bodiw robu plaquew olu fini nasɔn ninnu ani u bɛ ka modèle kura minnu ye an ka bɔlɔlɔw ni réseau ni fɛn ninnu sanfɛ n'an ka couturew bɛ k'o kala k'o d'u ma mais ale bɛ ka an ka farafinna finiw yɛrɛ de ta k'a kala ka jira maaw la bukulu wɛrɛw bɛ yen a bɛ se ka minnu don mais a ye nin bukulu ninnu de don gariw de la ka nɛgɛjurunin k'a la ka gariw ni fɛnw meleke a la ka couleur fɛn kɛ n'i ye nin ye dɔrɔn ni maa min tun y'a mamuso ye a hakili bɛ jigin a mamuso la nin bɛ k'o jira e fana e bɛ bɔgɔla baara min kɛ chaque fois ni e bɛ to ka bɔgɔla finiw don i ka finiw bɛ bɔgɔla finiw hali i ka samaraw i bɛ bɔgɔlaw fɛn kɛ ka taa di artisanat komi i yɛrɛ bɛ yen nɔ u b'a dilan k'a kɛ samara ye maaw b'a dɔn k'a fɔ kɛni ni nin tɛ nin baara kɛbaa ye a bɛ ka nin baara in kɛni a bɛ k'o de jukɔrɔma don bon ne bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna o yɔrɔ la ni ne y'a f'i ɲɛna sisan ko bɔgɔla fini don da tɛ ne bolo ne bɛ da kuma la wa ne tɛ da o la i dun ka don parce que i y'a kɛbaa ye ne y'a kɛbaa ye ne b'a kɛ sisan k'a dun n mana bɔ n ka so da fɛ ka bɛtiri damadɔ ta ma ka se gudɔrɔnda la dɔ bɛ boli n kɔ i b'a sɔrɔ foli de bɛ n'a cɛ karisa nin ka di ne ye dɛ i t'a diyan a bɛ tugu n kɔ koyi n b'a bɔ n b'a d'a ma bon ni n ka tigi ma sisan karisa nin kelen de bɛ n bolo mais n tɛ ban ka dilan ka d'i ma fini san ka na n bɛ dɔ dilan i ye fu a tigilamɔgɔ tɛ sɔn a b'a fɔ ko non e ka baara de don e kan ka a dilan ka di ne ma ne k'a don kana o bɛ an ka baara in na hali bi n y'a fɔ mara min ɲɛna muso dɔ tɛmɛna bi n kɔrɔmuso dɔ don a ye sɔrɔ bɔgɔlanda la a ko petit frère i bɛ yan nin ko min yan petit frère e bɛ bɔgɔlanda la ni y'a san joli ma deli ka bɔgɔlanfini kala ka di ma n ko n kɔrɔmuso ne fana ma deli ka na commande kɛ ne fɛ dɛ au moins i dɔgɔnin bɛ nin baara sugu kɛ a tɛ baara la a bɛ nin de kɛ i b'a dɔn denbayatigi de don au moins i b'a l'encourager dɔɔni bon petit frère bon nin minɛ i débrouiller ni nin i ka fɛn dɔ kɛ ka di ne ma bon i ye kuma dɔ fɔ i ko carte in bɛ mɔgɔ la mɔgɔ bɛ se ka lakodɔn ni carte in ye wa carte in yɛrɛ de b'a don tɔ état b'i dun ba la o parce que ni une fois k'i ye carte in ta o ye e donnen artisanat répertoire kɔnɔ de sisan Mariam ka baara ye a bɛ fini ninnu don an bɛ Mariam kɛ i n'a fɔ ale ye mannequin i y'a faamuya donc mannequin bɛ artisanat kɔnɔ a bɛ taa inscrit ka carte ta donc sisan mɔgɔ min bɛ fɛ k'a ka publicité kɛ muso dɔ bɛ yen a tɔgɔ ko Mariam
vraiment ale kɔni ladala fini ninnu ka di ale ye a reporter ninnu an ka wele a ka na an ka kɛnɛ kan a bɛ na parce que y'a sɔrɔ ale tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ yen mais ni e tɔgɔ ma sɛbɛn carte ti e bolo foyi foyi hali n'a sɔrɔ e bɛ sigi ka baara la e bɛ lakodɔn cogo di dɔ bɛ na sisan ka taa service da dɔ la nin tabali in jɔn nin tabali in dilan bon donc ne kɔni ye commande kɛ menuisier dɔ a filɛ carré kunna yan fɛ ne y'a k'ale de fɛ an mago b'a la mago b'a la i b'a sɔrɔ cogo di adresse t'a la o donc i ka kuma b'a jira k'a fɔ olu carte minnu bɛ dilan o ye lakodɔn ni sɛbɛn o de bɛ lakodɔn o ye lakodɔn ni sɛbɛn Mamadu an bɛ segin ka na ma yan'o cɛ Mariama an yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn kun jumɛn y'a to ni e donna nin fini ninnu donni na ka na an ka nin fɛn ninnu ka na olu jira maaw na maa dɔw bɛ yen minnu t'a dɔn i n'a fɔ n y'a fɔ Mamadu ye cogo min sisan i ka bukulu in ani min filɛ nin ye i kana tan bɛɛ b'a dɔn an mamuso ani an bakɔrɔw olu de tun bɛ nin fɛn ninnu kɛ mais sisan n'i ye nin ye maa min na dɔrɔn ni jubaatɔ tɛ kɔɲɔmuso don u bɛ nin fɛn ninnu kɛ ka kɔnɔ dɔw k'a la i b'a y'u la an filaw fɛ yen u bɛ kɔnɔkisɛnin dɔ kɛ kunsigi la k'a bila ka jigin filaw b'a fɔ ma ko calingal donc mais ni kɔɲɔya banna o y'o bannen i t'a y'u la bilen mais an y'a ye e y'o kɛ i ka masiriw ye i ma ɲɛbɔ sanu fɛ i ma ɲɛbɔ warijɛ fɛ i ma ɲɛbɔ garanti fɛ i ma ɲɛbɔ maɲɔgɔlon foyi fɛ fo an yɛrɛ ka farafinna fɛnw yala Mariam lamɔna mamuso dɔ de bolo wa walima Mariam tun bɛ maa min bolo ou bien Mariam yɛrɛ de ye an ka farafinna laadala fɛnw kanu pour que ka se k'a jira maaw la k'a fɔ ale ye farafin de ye elle est fière d'être africaine d'être malienne. Si o ɲininkali diyara n ye Mariam ma lamɔ a mamuso bolo est-ce que Mariam tɛ mamuso lamɔden ye wa? Mamuso kɔni bɔra Mariam n'a mamuso bɔra ɲɔgɔn kan Mariam ye nin fɛn ninnu non seulement n y'a sɔrɔ so parce que ni n ko n y'a sɔrɔ so n ye ko dɔn ka taa sɔrɔ nin fɛn ninnu n bamuso fana bɛ u matarafa u ka d'a ye a ka don fini bɛɛ kɔni tɛ mais u ka d'a ye a bɛ u fɛn ninnu fɔ an ye hali n'a y'a jɛ kɔrɔw ye télé la a b'a fɔ a b'an wele e ɲɛ tɛ nin fɛn in na nin fɛn in de tun ye nin fɛn masina ye nin don in na nin fini in tun ye nin ye nin buguli in tun ye nin ye nin kɔnɔ in tun bɛ don nin kama a bɛ deli k'olu fɔ an ye denmisɛnninya la bon ne yɛrɛ fana tuguni an ka laadala fɛn ninnu fana tilala ka kɛ ne yɛrɛ fana diyaɲɛ fɛn ye fini ninnu ka di n yɛrɛ ye kɔnɔ ni buguli ninnu u ka di n ye parce que n bɛ n yɛrɛ ye o de kɔnɔna na n bɛ lafiya o de kɔnɔna na n y'a f'i ye n ka kuma daminɛ na n ko ne yɛrɛ tun bɛ tubabu fini don mais n m'a fɔ n t'a don mais n ta in kɔni o de bɛ bila ɲɛfɛ donc depuis ni a kelen-kelenninw bɛ n bolo n b'a kelen-kelenninw san fo ka na kɛ n yɛrɛ don fini bɛɛ kɛra ye ni ko sisan ne ma ko ne ka fini wɛrɛ bɔ sisan ka na n'a ye ko n ka finiw na min tɛ an ka laadala finiw ye a bɛ gɛlɛya parce que a sɔrɔli bɛ gɛlɛya n bolo parce que n'i ye fini wɛrɛ ni don fini na fo n'a a bɛ sɔrɔ circonstance dɔw fɛ par exemple social ye an fɛ yan n t'a fɔ ko wajibi don sa mais a kɛli kɔni bɛ ɲini ka ko o ye ni kɔɲɔw bɛ yen ou bien ni denkundi bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ duw kɔnɔ sigidaw la a bɛ fɔ ko an ka nin fini in kɛ uniforme ye sangawuliw a bɛ fɔ an ka nin finiw kɛ uniforme ye i bɛ taa sɔrɔ a sanni ye wajibi ye parce que n'i y'a sɔrɔ ni e balima tɛ i bɛ taa sɔrɔ i sigiɲɔgɔn dɔ don donc i bɛ se ka vaccine ni bazin sɔrɔ ne bolo o circonstance ninnu fɛ mais al'o yɛrɛ ni n b'a san n b'a f'u ɲɛna ne kɔni b'aw ka uniforme san nka n bɛ n ka dalifiniw ɲagami a la de ou bien n bɛ n ka bɔgɔlanw ɲagami a la n bɛ n ta ɲagami a la i bɛ taa sɔrɔ kungo don bɛɛ n'a ka uniforme don mais i bɛ taa sɔrɔ ne ta ni tɔw ta tɛ kelen ye parce que n'i t'a sɔrɔ n ma dalifini ɲagami a la i bɛ taa sɔrɔ n ye bɔgɔlan dɔ ɲagami a la o bɛ cogoya min na hali n'an ye uniforme kɛ du kɔnɔ an muso damaw ni ɲɔgɔn cɛ o kelen don ani an ka 8 mars finiw ni an ka 22 septembre fini ninnu olu minnu y'an ka faso finiw ye ni n b'o olu minnu kelen-kelenninw bɛ n bolo fɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ hali olu fɛnɛ bɛɛ ɲagaminen don donc i bɛ se ka fini wɛrɛ sɔrɔ ne ka finiw na min t'an ka laadala finiw ye mun tɛ farafinna yɛrɛ danbe finiw ye
olu n'a circonstance ɲɔgɔnnaw bon i bɔra ka buguli ko min fɔ nin ye buguli diyaɲɛ o b'a la mais tellement que ne yɛrɛ tulo habituera nin buguli ninnu na ne yɛrɛ se ka buguli wɛrɛ don bilen parce que ni ye buguli wɛrɛ don a bɛ n tɔɔrɔ a b'a essayer ka n tulo yɛrɛ tɔɔrɔ kaana kɔnɔ fɛnɛ bɛ ten ne ye chaîne don an sigi ni yan cɛ sisan n'a sɔrɔ chaîne min ne kana sisan sɔrɔ a ye n kankɔrɔla in bɛɛ kisɛ a bɛ n tɔɔrɔ parce que ma dege a donni na n kun b'a don mais n y'a dabila a bɛ wagati jan bɔ i bɔra ka nin kɔnɔ min filɛ nin ye depuis an ka dɔgɔ an ba bɛ nin fɔ an ɲɛna Maja in fɔ anw ɲɛna awɔ kɔnɔ in tɔgɔ de Maja ne yɛrɛ jigi ali dɔnnibaaw caman bɛ kɛ furaw b'a kɛ fɛn caman bon nin dun ye yiri min ye nin bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan de a bɛ falen an yɛrɛ fɛ yan a bɛɛ bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan a bɛ sɔgɔ de dɔrɔn foyi tɛ k'a la a bɛ sɔgɔ wa gari de bɛ kɛ k'a ton fɛnɛ donc nin bɛɛ y'an yɛrɛ ka fɛn ye ne yɛrɛ hakili b'a la ne wo n kɔrɔmuso n dɔgɔ anw fɛn fɛn bɛ jigin i b'a kɛ to anw ba bɛ ne yɛrɛ jiginnen ne ba ye nin to ka tila ka fara ni an ka nin bamananfini ninnu k'a bila ka taa di yan ko n k'a don jubatɔ so kɔnɔ basa olu de bɛ don basa ni fini ninnu i bɔra k'a fɔ i ka kuma dɔ kɔnɔna na fini ninnu fɛnɛ bɛ a bɛ mɔgɔ tanga a bɛ mɔgɔ tanga a ka ɲi mɔgɔ farikolo yɛrɛ ma donc n'i bɛ o kumu ninnu kɔnɔna na ni fini ninnu ka ɲi i farikolo yɛrɛ ma donc jubatɔya kɔnɔna na anw fɛ yan fɔlɔ laada la i bɛ taa sɔrɔ jubatɔ bɛ ninnu de don k'a ka jubatɔya bɛɛ kɛ n'a ye mais sisan mɔgɔ caman t'a kɛ hali sini a bɛ dɔw fɛ yen mais dɔw t'a kɛ dɔw yɛrɛ t'a dɔn i bɔra ka kɔba min f'i ka kuma dɔ kɔnɔna na ko fɔlɔ a tun bɛ bila an ka furusiri finiw na fɔlɔ ni kɔba tun t'i ka furusiri fini na a tun bɛ fɔ ko fini ma dafa ou bien fini bolo ma se mais sisan ne m'a fɔ ko furu tɛ siri a kɔ dɛ mais a bɛ bila furusiri fini bɛɛ la mais furu caman bɛ yen bi olu yɛrɛ t'a dɔn n'i y'a ta kɛmɛ o kɛmɛ i bɛ taa sɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ kelen fila kan a tɛ bila dɔw ka valise kɔnɔ dɛ a tɛ jugu hakili la yɛrɛ sinon ne yɛrɛ ka furu ne ka mariage kɛra 2014 ani bi cɛ ne ka kɔba min bilara an ka furusiri fini na halisa a bɛ n bolo a ka gɛlɛn ma ni n ka fini caman ye halisa a bɛ n bolo n b'a don awɔ halisa a bɛ n bolo n b'a don mais par contre dɔw bɛ yen nɔ a tɛ bila olu ka furusiri fini na yɛrɛ dɔw yɛrɛ fɛnɛ ta ye u t'a dɔn dɔw yɛrɛ ta ye u tɛ importance d'a kan i bɛ taa sɔrɔ fini wɛrɛw de bɛ yen nɔ olu bɛ valeur don o de la ka tɛmɛ an ka laadala fini ninnu kan i ko i ye bɔra ka segin ko min fɔ anw de tile la sisan furusiri finiw bɛ bila valise kɔnɔ sinon an masaw tile la n dala kuma tɛ olu ta tun tɛ bila valise kɔnɔ a tun bɛ bila segere de kɔnɔ mais bi na n'i ye furusiri fini bila o kɔnɔ ka taa n'a ye furusiri yɔrɔ la u b'i ka sentanya de ye fɔlɔ o kɔfɛ u b'a ye k'a fɔ karisa yɛrɛ gawari ou bien karisa yɛrɛ tɛ fɛn kan a ka furusiri fɛn yɛrɛ bilara segi de kɔnɔ an b'an comparer ni valise ninnu de ye sisan karisa ka valise ka bon karisa ka furusiri kɛra o ka valise kun falen don o ka valise kun ka bon an b'olu de ye sisan mais furu yɛrɛ fɛn min yɛrɛ fini min bɛ bila sani kɛra la wa o ye warijɛ k'a la wa voilà basiw kɛra la vaccin sugu jumɛn voilà nin bɛɛ bɛ jira mɔgɔ ka taa sɔrɔ valise in tɛ o valise in tɛ fini mun b'a kɔnɔ fɛn min bɛ bila a kɔnɔ o fɛn in de don sinon valise in tɛ o i b'a ye fɔlɔ la furusiri n b'a dɔn cogo min na furusiri fini kun ye seko de ye se de kun don min se bɛ cɛ ye a b'o de kun bila a muso kun mais an b'a ye sisan dɔw yɛrɛ ka furusiri la i b'a ye lisi bɛ bila ka taa musolakaw bɛ lisi bila ka taa nin de ka kan ka san ka bila an ka valise kɔnɔ nin si kun tɛ yen fɔlɔ i yɔrɔ dɔ fɔ ko kunun ta tun ye seko ye ne bolo bi ta de ye seko ye ou bien kunun ta de tun ye seko ye parce que an filɛ ka min fɔ sisan n'o ye kɔba fini ni segi ni fɛnw ye i bɛ taa sɔrɔ fantangɛni o famakɛ o furusiri yɔrɔ la a bɛɛ ye minɛn qualité kelen a bɛɛ ye kelen faama ni fantan tɛ dɔw la a bɛ se ka kɛ o kɔfɛ de hali ni sanu doroki de se b'i ye i b'o kala k'a di muso ma mais k'a fɔ ko furusiri yɔrɔ la k'i bɛ na ni fɛnba dɔw de ye ka koba dɔw de kɛ k'a jira yen olu ka danbe kun ma sɔn o ma an ka maakɔrɔw tun tɛ sɔn a ma a cɛkɔrɔba kelen kelenw bɛ yen olu tɛ ko gɛlɛyaba fɛ n'i y'olu denw ɲini walima k'u ka maa ɲini ka f'u bɛ ko gɛlɛya i da la ou bien ni nin tɛ furu tɛ siri olu t'o dɔn olu bɛ ka taa ni taabolo kɔrɔw de ye bon bi ta de kɛra sisan i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min listew de bɛ kɛ nin fini hakɛ in de bɛ kala nin vaccin hakɛ in de bɛ bila dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fini 30 de bɛ bila valise kɔnɔ an y'o kuma mɛn dɔw da
bon i bɔra mun ye seko min fɔ Maram me fɛ ka Maram na tɛmɛ o Maram ka kuma faamuya c'est-à-dire a ye seko min fɔ a bɛ fɛ ka bɛrɛ quoi awɔ i bɛrɛ ye mun ye i b'o de kɛ fɔlɔ ta kun y'o de ni nin y'an bɛrɛ ye an bɛ se ka nin de kɛ mais a bɛɛ kun bɛ bila segere in de kɔnɔ a ka ca o a ka dɔgɔn a kun bɛ bila o de kɔnɔ maintenant bita de ye seko ye setigiya ani bɛrɛ olu tɛ fɛn sugu hali sanu bɛɛ ka bila e fɛn o bɛɛ bɛ bila a la o bɛɛ bɛ bila a la voilà dɔw yɛrɛ ka furusiri yɛrɛ gintan yɛrɛ ka bon hali ni kɔɲɔ yɛrɛ hali ni kɔɲɔ ye woro san'a bɛ se furusiri yɛrɛ ma hali woro tila kuma tɛ Kulubalilakaw yɛrɛ wallahi ne kɛlen iPhone 13 de bila la ne ka valise la iPhone 13 wallahi tiɲɛ don dɛ tiɲɛ ka kuma ye tiɲɛ ne waso la de fɔlɔ ni ka fɔ ne ka valise iPhone 13 de bila la n daga wuli na n ka yiri la sa e m'a ye hali sisan kɔɲɔsow la i b'a ye kɔɲɔmuso bɛ kɛ kɔɲɔso la a bɛ photo ta a bɛ bila TikTok kan a bɛ bila Facebook kan a bɛ bila fan bɛɛ fɛ kɔɲɔso yɛrɛ photo kɔɲɔmuso yɛrɛ a bɛ snapu kɛ sange jukɔrɔ a bɛɛ nin bɛɛ bɛ kɛ bi gâteau bɛɛ bɛ tigɛ kɔɲɔso la ka taa o sɛbɛn kan nin bɛɛ bɛ madame Tantan nin bɛɛ bɛ barika bɔ furu la nin bɛɛ bɛ barika de bɔ kɔɲɔbɔ yɛrɛ kɔnɔna na i ɲɛda ni cɛ tɛ maa wɛrɛ ɲɛ man kan i man ka bɔ sange in kɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'i tɛ kuma maa fɛ hali i cɛ yɛrɛ pour que i ka se ka kuma fɛ a tun bɛ fɔ k'i k'a fana fɔlɔ pour que muso ka se k'a da waga ka dakuruɲɛ fɔlɔ d'i ma olu tun bɛ fɔ mais sisan gâteau bɛ ta ka taa sɛbɛn gâteau kan madame Sisawo Sisawo n'o bɛ taa gâteau san dɔrɔn ka olu bila donc u b'olu gâteau ninnu tigɛ sani e b'a fɔ worotila yɛrɛ o yɛrɛ mun filɛ nin ye o dɔrɔn fɔlɔ ni i ka woro tun bɛ tila i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa tile i ba dɔgɔmuso dɔ fɛ yen ou bien i bɛ taa tile i ba kɔrɔmuso dɔ fɛ yen ou bien i bɛ taa tile i fanicinin dɔ fɛ yen ou bien i fa kɔrɔba dɔ fɛ yen i ka woro bɛ tila i kɔ so mais sisan sumu bɛ sigi worotilaw la Bamakɔ yan bi sumu bɛ sigi yɔrɔ kɔni ko tiɲɛna foyi t'a kɔrɔlen ma bilen kow tiɲɛna hali kɔɲɔmusow yɛrɛ bɛ ko yɔrɔ min na i bɛ taa sɔrɔ kolon bɛna bila kolon in tun kɔrɔ de b'a la kolon kɔfɛ u bɛ tila ka na ni fili ye an ka fubilama in fɔlɔ kɔɲɔmuso tun bɛ sigi kolon de kan a sen ko bon ka sen ninnu ko ka tigɛ ninnu fɛn ninnu bɛɛ ko kolon ta i bɛ taa sɔrɔ maa minnu bɛ k'a kɔrɔ maakɔrɔw de don maa minnu m'u tana tiɲɛ o ye tiɲɛ maa minnu m'u tana tiɲɛ parce que fɛn bɛɛ n'a taabolo de don kuma fɔlɔ bɛ n'i y'a ye maakɔrɔw depuis kiraw ka waati an ka sahabaw ka waati ko minnu bɛ kɛ n'a fɔra olu sɔrɔla yen maakɔrɔw tun tɛ foyi kɛ ten kɔrɔ tun b'u ka fɛnw bɛɛ la mais ninnu bɛɛ nana bila nin bɛɛ de bilara i bolo ko o fu min fɔ nin ye fu in tun tɛ kɛ kɔɲɔmuso senkoli dɔrɔn tun tɛ fu in o kɔɲɔmuso sen tun bɛ ko fu in na fiɲɛ bɛ ko fu in na farikolo bɛ ko fu in na mais bibi in na an bɛɛ ko tubabu fu maa si tɛ sɔn ka ko fu in na maa si tɛ ko a la sinon ne yɛrɛ filɛ nin ye ne wo ne cɛ wo ne den wo an bɛɛ bɛ ko farafin fu in de la an bɛɛ bɛ ko o de la fu dɔrɔmɛ duuru ta in sisan de o y'a gɛlɛya o y'a kɛ dɔrɔmɛ tan ye duuru hali ne yɛrɛ bɔra ɲɔrɔ kɔsa in na n y'o de sa o de bɛ n bolo mais an bɛɛ ko tubabu fu k'a sɔrɔ fu in koli n bɛ n ko a la diya n ye dɔrɔn tɛ fu in fu in bɛ bɔ sebe de la a koli yɛrɛ ka ɲi mɔgɔ farikolo ma a bɛ mɔgɔ farikolo kɛnɛya mais an tɛ sɔn o koli ma bi hali fiɲɛw fiɲɛ yɛrɛ muso caman ka fiɲɛ tɛ ko farafin fu la bi dɛ a bɛɛ ye tubabu fu ye en plus fɔra raison kɛ ko ka farikolo yɛrɛ ko n'a ye a kuma ka ca o kɔfɛ n bɛ se Mamadu Kamisogo ma Mamadu an y'a ye hali laadaw kɔfɛ an ka fɛn camanbaw bɛ yen olu tiɲɛnen don n'i sera an dafɛ jamanaw na Abidjan ninnu Burukina ninnu Niger ninnu ruwayaw bɛ yen dugutigiyaw bɛ yen mais bi bi in na i bɛna sigida dɔ kɔnɔ maa minnu bɛ sigida yɛrɛ kɔnɔ san 20 n'u ɲininka dugutigi la u tɛ dugutigi ka du dɔn dugutigiya tɛ ka jate bilen an nana ni maire ye dipitiyaw olu ye poste dɔw de bɛ yen poste minnu bɛ yen n'a ni État bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ne hakili la o ni dugutigi a fɔra yan bi bi in na ko an ka ruwa i ka taa Segu sisan ni ko Segu t'a fɔ ko ye da mɔzɔn jara ninnu ka yɔrɔ ye wa e ka taa sisan k'e bɛ taa da ka yɔrɔ visiter ko ruwaya ninnu i ka taa sɔrɔ jardin sana na n'i sera Burukina Moro Naba bɛ yen Moro Naba
maa 37 masaya la masakɛ 37 o de bɛ yen sisan o muru naba o de sigilen bɛ yen mais n'i sera a ka yɔrɔ la a ka yɔrɔ donni ka gɛlɛn ni président ka yɔrɔ donni ye palais de don o t'anw fɛ yan an maliyɛnw an y'an ka fɛn bɛɛ labila an y'a bɛɛ dafiri hali ni maa bɔra kɔ ka ka na i fɛ yan bi na k'a bɛ n'i ka yɔrɔ visiter ou bien ka taa yɔrɔ dɔ yira la i sigilen bɛ malo dugutigi bulon tiɲɛna dugutigi bulon kɔnɔna na yɔrɔ dɔw de bɛ yen yɔrɔ minnu ni maaw tun bɛ sigi a yɔrɔ la ka sigida kuma fɔ sigida ɲɛtaa kuma ka o kuma fɔ dugutigi tun bɛ ci bila dutigi bɛɛ ma kelen kelen u kana sigi ka na dugu kumaw fɔ maire mana na maire tɛ se ka foyi kɛ dugu kɔnɔ n'a ma se dugutigi ma mais maire b'a kɛ de ka na dugutigiw bolola so bɛ k'a bonyani da o kan ten dugutigiw t'a kɛ bilen maire de b'a kɛ dugutigiw si tɛ foyi la mais Mamadu kun jumɛn kama an y'an ka taabolo bɛɛ lagosi k'a bɛɛ labila k'an yɛrɛ jasi k'an yɛrɛ bila kɔfɛ ne bɛ kuma f'i ye o la n y'o de f'i ye depuis kuma daminɛ mɔgɔ kalannenw de nana ni nin bɛɛ ye mɔgɔ kalannenw olu de nana ni nin bɛɛ ye sinon i ye mun fɔ fɔlɔ o tun bɛ kɛ o ne yɛrɛ hakili bɛ na ni denmisɛnnin ma ne fa kɔrɔkɛw o tun bɛ sigi dɛbɛ de kan an ka bulon kɔnɔ tilegan fɛ mais ni wulada kun sera dɛbɛ bɛ labɔ mana dɛbɛ tɛ dɛ dɛbɛ dɔ in a bɛ labɔ ka taa da kare kɔfɛ dingɛda la u b'o sigi a kan u bɛ baro kɛ anw yɛrɛ tun bɛ jigin dingɛ kɔnɔ ka tulonkɛ kɛ dingɛ kɔnɔ hali ji tun tɛ boli dingɛ ninnu kɔnɔ o bɛɛ ye mara tacogo ye mais mara nana tiɲɛ politiki nana don ko caman na donc i y'a fɔ cogo min na maire yɛrɛ nana dugutigiw place minɛ sisan dugutigiw kɛlen don Mamadu o yɔrɔ la ne ma sɔn parce que politiki mun bɛ yan o politiki kelen de bɛ Abidjan an bɛ se ka fɔ olu ka politiki ka jugu n'anw ta ye o de bɛ Burkina o de bɛ Sénégal o de bɛ Niger o de bɛ Nigeria o de bɛ Ghana mais o m'a to ni olu y'u ka taabolo bila o Roya bɛ Ghana o ne bɛ k'o de fɛ yen a bɛ Niger o a bɛ fan caman an bɛ hali u ka film an b'u lajɛ u ka laada ko kɔrɔ u b'a bɔ k'a yɛrɛ maaw la mais i b'an ka télévision lajɛ ka taa se an ka télé national ma fo ka taa se privé ma i t'a fɔ ye ko an b'an ka laadala film dɔw kɛ ou bien an bɛ kuma an ka kokɔrɔ dɔw kan pour que ka se ka olu valoriser i n'a fɔ nin bɛ k'a kɛ cogo min na sisan nin bɛ ka n ka fɛn dɔ de valoriser normalement nin kan ka dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na ka maaw d'a ma a bɛ maa minnu former ka fɛn dɔw labɛn san kɔnɔ k'a jira k'a fɔ Mali la nin de tun bɛ yen nin de tun bɛ kɛ mais olu mɔgɔ sugu de bɛ kɛ kɛrɛfɛden bon o dugutigi i ko ko kalan ne b'a kɛ fili yɛrɛ n bɛna len n'i ye o i m'an tɔ n ka se n ka kuma dan na ni n ko mɔgɔ kalannenw nana ni nin ye mɔgɔ kalannenw nana ye cogo di politiki ta sira fɛ sinon dugutigila tun talen don ba la o ni dunan nana sani a ka jatigila ye a bɛ taa bila dugutigi de fɛ yen dugutigi fɛ ou bien alimami fɛ yen ni mɔgɔ tununa a ye taa bila dugutigi fɛ yen i y'a faamuya o de tun bɛ yen fɔlɔ mais sisan u kun ne ka dugutigiw kɛ vitrine de ye ni n ko vitrine a bɛ i n'a fɔ e bɛ fɛ ka taa feerefɛn dɔ san i bɛ ka taa suguba la i ye yɔrɔ dɔ dilan ni vitrine de b'a la minɛn in b'a kɔnɔ i y'a faamuya donc pour que i ka se ka minɛn in sɔrɔ f'i ka don a kɔnɔ de kɛ mais Mamadu an ka dugutigi dɔw bɛ yen nata fana sen bɛ olu ta la parce que maire bɛ na i bɛ taa sɔrɔ dugu kɔnɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ fɛ k'a yɔrɔ u mago bɛ nafolo la u b'a fɔ nin yɔrɔ an bɛna nin yɔrɔ fɛn kɛ an bɛ papier bɔ a la aw nin yɔrɔ in ye maire nin yɔrɔ in ye yɔrɔ k'i ɲɛfɔ i jɔ n ka kuma fɔ ka bɔ o de ye vitrine ma yɔrɔ in ye o de ye vitrine min ye o i y'a faamuya o de y'a vitrine ma yɔrɔ ye dugutigi kɔni bɛ yen a ta y'a ka dugu ye a se b'a ka dugudenw na i y'a faamuya donc olu bɛ na de ka dan don dugutigiw kan i n'a fɔ i ye mun fɔ sisan nata b'a bolo ma u bɛ na u bɛ fɛn dɔ de fɔ a ɲɛna mais dugutigi bɛɛ tɛ sɔn a ma o dugutigi bɛɛ tɛ sɔn a ma dugutigi dɔw kɔni bɛ yen u bɛ fɛn minɛ ka dugu yɛrɛ feere voilà mais bɛɛ tɛ sɔn a ma ne ka kuma b'o yɔrɔ de kan quoi mais bi in na kuma dɔ n'i y'a lakɔlɔsi wagati in na u bɛ ka commencer ka dugutigiw fara ɲɔgɔn kan ni ko bɛ kɛ a bɛ sara dugutigi de la ne yɛrɛ filɛ nin ne bɛ structure caman na an ka sigida la ne bɛ Sedeki la ne ye Sedeki président ye n ka sigida la ni ko bɛ kɛ ne ka sigida la mairie de bɛ dugutigi informer
dugutigi bɛ ne informer ne de bɛ population informer donc a bɛ i n'a fɔ ne ka structure kelen i b'a ko trait d'union entre la population et la mairie population o ye dugutigi n'a ka dugudenw ye mais mairie mɔgɔw bɛna mun kɛ n'u nana sisan activité dɔ bɛ yen u tɛ tilen k'a fɔ nin fɛn bɛ nin don i n'a fɔ fɛn bɛ kɛ dans 5 jours u tɛ fɛn fɔ dugutigi ye o événement ye sini de u bɛ lettre ci dugutigi ma bon dugutigi nin fɛn bɛ yen sini donc il faut que dugutigi na o y'a sɔrɔ o fɛn min bɛ yen sini dɛ nafolo de kan ka nafolomafɛn de kan ka sɔrɔ o la donc n'o kɛra dugutigi bɛ mɔgɔ min u b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ dusuba don n'i ma taa fɛn sara la joona n'i nana a f'a ye tout de suite ko nin bɛ yen sini a tɛ a kɛ donc o ye a ka dugudenw perdilen o fɛn na mɔgɔw bɛ tila k'o ye kɔfɛ de karisalakaw ka dugutigilakaw olu bɔra ka nin ko in kɛ u ye nin sɔrɔ e dun ka dugudenw e dun ka dugukɔnɔmɔgɔw ma bɔ ka nin ko in kɛ mun na a y'a sɔrɔ a ma f'a ye de parce que nin vitrine ma yɔrɔ in fɔ a politique ma yɔrɔ o de ye. O yɔrɔ faamuna Ayisa an bɛ Pinal TV jabarani filɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o de ye fasojɔ kɛnɛ ye i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na sibiri o sibiri aw ka jɛmukan mandi a bɛ sigi aw ye fasodenw bɛɛ lajɛlen toya la an ka cɛkɔrɔba ni o ye an ka Bɔgɔla artisan waraba ye aw ɲɛ bɛ décoration min na bi salle in kɔnɔna na jɛmukan in kɔnɔna na nin décoration ye ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ne yɛrɛ sewalenba de bɛ yan tantɔ sisan nin ye ale ka décoration de ye i ka dakuruɲɛ laban an y'a i ka nin décoration ninnu i bɛ ninnu kɛ ni bolo de ye i nana n'a ye ka yɔrɔ décorer k'a jira maaw la ka d'a kan ŋunu bɛ ɲini ka na se si ma hakilina ɲuman y'a to Mamadu donna nin fɛn ninnu na n'a bɛ ka nin décoration ninnu kɛ ka jira maaw la parce que nin dessin fɛn o fɛn min filɛ tan nin bɛɛ bɛ kuma fɛn dɔ kan kuma b'a bɛɛ la fini in bɛ kuma fɛn dɔ kan fini in couleur bɛ kuma fɛn dɔ kan finman min filɛ nin na bɔgɔla in finman a bɛ fɛn dɔ de kofɔ maaw y'a fɔ an ye ten Mamadu ka dakuruɲɛ laban ka taara nin fɛn ninnu ma ani ka nin décoration ninnu ne ka dakuruɲɛ laban n bɛna mun fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka an ka laadala kow k'a ta ba la an ka bɔgɔla finiw k'a ta ba la bɔgɔla yɛrɛ ye fura de ye koyi parce que fɛn minnu kɛ ka bɔgɔla yɛrɛ dilan fura de don a bɛɛ fura de ye donc fɛn dɔ de don an kana an bolo bɔ a la halisa an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u kɛlen don ka décision minnu ta wagati in na décision laban minnu b'u bolo wagati in na n'o ye ka an ka fɛnw an ka laadala fɛnw don ba la vraiment u ka continuer a fɛ u ka artisans encourager k'u encourager u ka baara taabolo la encouragement ye jumɛn ye n'i ye produit artisan mana produit dilan il faut k'a ka san de jɔn b'a san fo dugudenw de k'a san n'o kɛra sisan an bɛɛ na kɛ artisan ye koyi an bɛɛ bɛ k'a ye nin filɛ nin san ne ye nin improviser de n nana dɔrɔn n y'a improviser k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko dɔn seko ni dɔnko tigilamɔgɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan a bɛ jamana in kɔnɔ yan nka n'a ma don ba la o de bɛna k'a problème yɔrɔ ye donc n'an b'u deli ala yɛrɛ kama o ka u kɔfilɛ artisanw na an ka artisan ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara kɛ dɛ désormais ne yɛrɛ bɛ na n ka jɛmukan in n bɛna lajɛ an ka farafinna danbew an ka farafinna laadalako olu bɔgɔlaw ni olu fɛnw k'a kɛ ka yɛrɛ décorer n'a ye ka to ka jɛmukan kɔnɔna na ka farafinna danbe kofɔ maaw ye n'o kɛra aw yɛrɛ mana to ka wuli o kɛnɛ kan aw ka kuma in ye tan de ye ni ni maa bɛ kɛlɛ la i sago ye de i k'a bin mais i sago tɛ a k'i bin i yɛrɛ bololafɛn ni e m'a don ba la ka valeur don a la jɔn bɛna don ba la jɔn bɛna valeur don a la ni e m'a kofɔ ni m'a jira maaw la jɔn bɛna jira donc k'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ fo k'a lajɛ an ka farafinna danbew an ka laadala kokɔrɔw u ka olu don ba la an ka musokɔrɔba minnu bɛ yen kelen kelenni minnu tolen don anw senkɔrɔ olu k'a lajɛ ka denmisɛnw kalan fɛn dɔ la ka fɛn dɔ jira olu la i n'a fɔ Mariam bɛ k'a kɛ cogo min na Mariam Kulubali Madamu Jakite i ka nin baara ninnu kɔnɔna na i ye lagosi dɔw sɔrɔ a kɔnɔ lagosi kɔfɛ e yɛrɛ ye nafa jumɛn y'a la a ka di i ye in tɛ i bɛ ka farafinna danbe minnu kofɔ ani i bɛ ka an ka Mali
an mamuso na an bakɔrɔw olu ka donfiniw an'u ka masiri minnu n'i bɛ k'o jira maaw la maaw ka ye i la u k'a ladege mais o yɛrɛ kɔfɛ e Mariam ye nafa jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ? O ɲininkali in diyara n ye. Ne bɛ se ka ne bɛ Ala fo k'Ala barika da o yɔrɔ la. Ne bɛ se k'a fɔ hali n'a sɔrɔ ne ye lagosi sɔrɔ n ka taabolo in na fo ne y'a sɔrɔ a kɛra n yɛrɛ kɔ sinon mɔgɔ o mɔgɔ hali bi sani ne bɛ na yan cɛkɔrɔba dɔ ye ne wele a ko n denmuso n bɛ fɛ k'i ɲininka a kana kɛ baasi ma ne ko n ko ne fa baasi t'a la a ko yala galerie de b'i bolo wa ne ko n ko ayi a ko a bɛ wagati jan bɔ ne ye jateminɛ e donfini bɛɛ ye nin fini ninnu ye o de kosɔn n y'i ɲininka a kana kɛ baasi ye n ko ayi galerie tɛ n bolo n ko n donfiniw de don dɔrɔn a ka di n ye cɛkɔrɔba ye n fo a ye dugawu kɛ n ye kunun dɔrɔn ne bɛ ka bɔ baarayɔrɔ la circulation na ne ni jeune dɔ bɛnna a tɛmɛna la dɔrɔn a ko ne ba k'Ala k'i mɛn si la Ala k'i sara k'i bɛ ka an ka ladalafɛnw bila valeur la n t'a dɔn foyi circulation na donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne ye cɛ fara muso kan bɛɛ bɛ ne fo n'a ye de bɛɛ bɛ n apprécier n'a ye mɔgɔ si ma deli ka n lagosi n'a ye au contraire mɔgɔw bɛ n fo n'a ye ka dugawu kɛ n ye ka courage don n ye a la o kuma lasurunya ye mun ye n balimakɛ yɛrɛ mun filɛ nin ye ni n sera a ma bɔgɔlan dilan na wagati o wagati n'a ko ma a grand frère ne mago bɛ nin bɔgɔlan in de la a Mariam a prix ye nin de ye ni n ko o tɛ n bolo ni n ko min bɛ n bolo a fɔ a Mariam an tɛ se ka ban ka bɔgɔlan dilan ka di e ma parce que e bɛ k'an ka ladalafɛnw bila valeur la hali n'o t'a prix ye a bɛ dilan ka di e ma hali seli n'an kɔrɔ a ye n ka yiridenw dilan n ka bɔgɔlan yiridenw dilan ka di yan a y'a prix fɔ n ye bɔgɔlan n ko yiriden 3 n y'a wele n ka grand frère n ko 3 wari bɛ caya n ma n est ce que n ka t'a kɛ 2 ye a ko ayi Mariam 3 de ka di ye n bɛ 3 dilan ka d'i ma i bɛ 2 wari sara donc o bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye donc ne bɛ se ka min fɔ maliyɛnw ye africains ye an kana na maloya ni an yɛrɛ ye an kana maloya n'an yɛrɛ mɔgɔninfin tɛ kɛ foyi ye ni i yɛrɛ tɛ an ka essayer an k'an ka fɛnw don ba la ne ma fɔ an ka walita to yen n ka kuma daminɛ na n y'o de fɔ mais an k'a kɛ dafalan ye an kana an ta kɛ ka mɔgɔ ta dafa an ka mɔgɔw ta kɛ k'an ta dafa o de ka ɲi sinon n'an ta in tilara an na an tɛna walita sɔrɔ an ta in fɛnɛ taara k'an to donc an bɛ kɛ ŋɔmi o la an kɔ jenina an ɲɛ jenina an ta n'an yɛrɛ ye an tɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ye. Est-ce que Mariam delila ka fɛn dɔw labɛn i n'a fɔ ɲɛnajɛba dɔw pour que ka se ka kuma an ka farafinna finiw n'an ka farafinna masiriw ni fɛn ninnu est-ce que i delila ka olu fɛn dɔw kɛ ka se an ka ministres ma u ka se ka dɛmɛ dɔw ma ka se an ka télévision nationale n'o ye ORTM ni fɛn ninnu ye olu ka se ka n'o jaw ta ka olu bɔ k'a jira maaw la pour que maaw ka dɔn k'a fɔ funanŋɛni bɛ yen min ni a bɛ ka an ka farafinna masiriw an ka Mali tabiyaw ka se ka olu don ba la yala i delila ka olu ɲɔgɔnsiw dɔw kɛ yan? n ma deli k'o ɲɔgɔnsiw kɛ fɔlɔ mais n kɛlen don k'u boloda hakili y'a ye wagati laban in na n bɛ ka a labɛnw kɛ dɔɔni dɔɔni n ma tila baaraw la fɔlɔ a ka di n ye k'a kɛ kɔni pour que n bɛ se ka an ka laadalafɛnw n bɛ se k'u mɔgɔ wɛrɛw nati ka fara an yɛrɛ kan cogo min na k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ nin de y'an ta ye nin de y'an tiɲɛ ye an ka yan ka nin de kɛ n bɛ ka baaraw boloda mais n ma tila baaraw la n ma deli k'a fɛn kɛ. Ala k'i jukɔrɔma don don Ala ka k'i dɛmɛba ye ya Rabi i bɛ taabolo min kan Ala k'i dɛmɛ a taabolo in kan Ala k'i ni diɲɛma kan bɛn i ka dakuruɲɛ laban. Bon ne ka dakuruɲɛ laban ye mun ye n bɛ n profiter plateau in kan n tɛ se ka wuli ka bɔ yan ni ma foli bila an ka transition mɔgɔw ye an ka gouvernement actuel mɔgɔw ye munna n bɛ foli bila u ye u bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ an ka se ka segin an ka kɔrɔlen ma cogoya min na u b'o wuli ka jɔ min na n b'u fo la halisa Ala ka baara in ɲɛ u bolo an ka premier ministre yɛrɛ ye misaliya ye kabi don min na a bɔra ni a ye an ka ladalafini don min na ka bɔ n'a ye mɔgɔ caman bɛ ka a ladege denmisɛnninw b'o la mɔgɔkɔrɔba b'o la muso b'o la cɛ b'o la maa caman bɛ ka a ladege a bɔra k'a fɔ a taali min kɛra Segu k'a u bɛna fɛɛrɛ kɛ Comatex bɛ se ka wuli n'o olu bɛɛ sera ka kɛ o bɛɛ bɛ na ni fɛn ye fɛn min b'a to an ka ladalafini ninnu u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na parce que fɛn kelen fɛnɛ b'a la n b'o fɛnɛ fɔ gouvernement ye n bɛ profiter k'o yɔrɔnin fɛnɛ fɔ gouvernement ye mɔgɔ caman fɛnɛ ta tɛ k'a fɔ ko an ka ladalafini ninnu man da u ye mɔgɔ caman ta t'o ye caman ta ye a ka gɛlɛn de parce que fɛn min bɛ bɔ mɔgɔ fɛ yen o de kan ka nɔgɔya ka tɛmɛ i bɛ taa mun ɲini waliyɔrɔ la mais anw ta ye o contraire de ye
an ka ladala fɛnw de ka gɛlɛ an fɛ yan ni a bɔra buguli in yɛrɛ la ani bololanɛgɛ in ni kɔnɔ in na sinon fini ninnu u ka gɛlɛ an fɛ yan bon ni gouvernement bɛ se ka na ni sababu dɔ ye min bɛ se k'a to an ka bɔgɔlanw wo an ka dalifiniw wo u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na pour que bɛɛ bɛ se k'a don i b'a komi fini tɔw ka nɔgɔn cogo min na sinon caman ta ye a gɛlɛya ye a ka di mɔgɔ caman ye mais a wari ka ca par exemple n'i ko k'i bɛ nin complet kelen don sisan ani bazin riche gestionnaire a bɛɛ bɛ taa prix kelen na mais n'a prix kɛra vaccin 900 ta ɲɔgɔnna prix ye mɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ k'a don a ka d'u ye olu bɛɛ b'a don ne kɔni b'o welewelekan bila gouvernement ma n'u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la pour que an ka ladalafɛnw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na an bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na a donbaga bɛ se ka caya cogoya min na o kɔfɛ n bɛ a fɔ toujours an kana na maloya ni an yɛrɛ ye kuma koloma yɔrɔ ye o de an kana maloya n'an ka fɛnw ye an kana an ka taabolo bila sinon an sini an tɛna se ka fɛn sɔrɔ k'a fɔ an denw ye dɛ parce que olu bɛna tunu anw bɛ ka tunu ka ban olu ta bɛ juguya na anw ta ye o kɔni de kun ye ne ka kumakan laban ye alhamdulillah to ko ka sallallahu alaihi wasallam Mamadou Kamisoko badabada foli an b'a d'i ma aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi studio kɔnɔna na décoration min kɛlen don yan n'o ye an ka laadalafini ye ka tila ka bɔgɔlan ninnu ka olu fana k'a la ni salle in décorelen don ka ɲɛ kosɛbɛ bi o kɛba ɲuman ye min ye o de ye Mamadou Kamisogo ye ni ale yɛrɛ artisan ye a ka baara bɛnnen don nin wale ninnu de ma i yɛrɛ ɲɛ b'a kanafini fana na n'a kɛlen don ka bazin ta ni ka tila ka bɔgɔlan ta k'a décorer n'a ye couleur fɛn o fɛn b'a la jɛmukan waati dɔgɔya kama sinon a tun bɛna kuma couleur ninnu bɛɛ lajɛlen kan nka waati an t'an tɛgɛ ma n'o tɛ an tun bɛ kuma fɛn caman b'a kan mais ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛna segin ka na nin plateau kelen kan ka se ka walawalali kɛ hadamadenw ye an ka bɔgɔlanw kan ani an ka couleur ni fɛn ninnu kan maaw ka se k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ finiw tɛ ten dɔrɔn k'an b'a dɔn ko ka n yɛrɛ sutura ni a ye fini minnu don kɔrɔw de b'a la couleur minnu don kɔrɔ de b'u la fini ninnu yɛrɛ fana a bɛ fɛn camanba de kofɔ farafinna yɛrɛ danbe yɛrɛ kɔfɛ o ka bɔ yen a bɛ kuma fɛn camanba de kan don n'a nataw la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ badabada foli an b'a d'i ma ka ɲini Alahu subahana wataala fɛ yarabi baara in ala ka garizɛgɛw fɔnɔ na ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati hamina ko kun ye fɛn o fɛn min an y'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka foli di an balimamuso fana ma ni ale b'an hakili jigin an mamusow la a b'an hakili jigin an bakɔrɔw la a b'an hakili jigin kunun na a b'an hakili jigin an ka laadalafɛn kɔrɔw caman ba la badabada foli an b'a da yɛrɛ ma n'o ye madame Jakiti Mariam Kulubali an y'a wele ka na kɛnɛ kan bi aw nana an jaabi jɛmukan in fana k'a kɛ an fɛ ni nisɔndiya ye badabada foli an b'o d'aw ma aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan aw denkɛ ani aw balimakɛ n'o de ye Mahamud Sini bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko sexy o kumana an b'a fɔ a ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu aw kan bɛn waati wɛrɛ. Faso nyemolo, faso te jabuko. Mali te jabuko paralalu, Mali te jabuko. Yamma